Sungalo e alabato kalo e anga sundo ni wale nyumanye. Sungalo e alabato kalo e bema sundo ni wale nyum. Ala e sungalo kaene makalo e na nyodo. Antitlo la na fachama bisoro ni sungalo la ni minyake ni wale nyuma. Sungalo e alabato kalo e ai sundo ni wale ni ye sungalo sun ibinga ni ye unya kake ni wale nyuma ka sungalo sun wa ibike wale nya bema ke ni wale nyuma sungalo e alabato kalo e kake ni wale nyuma nye. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaboka bela jelen fo ni wakati na isigiyoro la ikala halala bela jele fɛn bi zigiri dalaw fɛ a balimakɛ n'aw denkɛ do zigiri nu kamara kaboka o fo ka wale ɲuman dɔn ale bi o kelen de do ko dugutigi denbɔ ni sigiti ɲa ni ala sɔnna concert belebeleba labɛnnen b'an bolo le 2 mars 2024 Bamako ya Carrefour des Jeunes na diɲɛ ma kɛ mɔgɔ si kɔ kanubagaw yɛrɛ ka kuma kun cayara k'an tununa donc an ye baara kuraw daminɛ sɔnkura camanba de bɔlen do sisan hakilila mɔgɔ caman ye a parti dɔw ye réseau kan mais na ala sɔnna le 2 mars sɔnkura fɛn o fɛn bɔlen do olu dɔrɔn de bɛna da salle kɔnɔ bɛɛ bɛna sɔnkura sɔrɔ o don fɛnɛ ni ala sɔnna ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan hali ni minnu tɛ se ka na concert kɛyɔrɔ la u k'u jija u bolo ka se ala k'an bɛɛ sababa ma kira bonya kosɔn sɔli ala rasul bɛnko la k'anw ka bɛn maaya la ko ɲumanba cɛ bɛɛ min ye n'anw bɛnna maaya ko ɲuman an maaya k'anw ka bɛn maaya la jamana kelendenw ni ɲɔgɔn cɛ munna aw tɛ bɛn maaya la balemaw ni ɲɔgɔn cɛ terimaw ni ɲɔgɔn cɛ sinamusomaw ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ de ka bɛn maaya la ka kɛ kelen ye n'anw bɛnna anw bɛ se maaya kɛcogo ɲuman na dɛ